Wa n'i bɛ se kɔnɔ t'a fɛ ko nin yɛrɛ kun bɛ o yɛrɛ de ye. Tanti i kɛ pewu o to n ma n bɛna a yira a la ko musow bɛ ɲɔgɔn ɲɛ wa ne ye muso de fɛnɛ. Aa n denmuso i kɔni b'a hakililatigɛ ko ninnu bɛɛ la. I b'o de fɔ ne ma dangaden k'e ɲininka mun na e bɛ hakilila de fɔ ne yan. Mama ne ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi furuko kuma yɛrɛ bɛ ne ni o tigi ɲɔgɔn cɛ ne kɔni ne kɔni tɛ nin fɛ. I ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o i ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ o ne mago foyi de t'o la i bɛ di nin de ma jakisa woro bɛ minɛ. Eh, Dura. Oui. Ça va? Ça va. E bɛ yan ne? Awɔ, ne bɛ yan. Ahan. Awɔ. I yɔrɔ ko ne kun t'e ka yɔrɔ dɔn. E ni ne fana ka ɲɔgɔn ye man ca o. An kɔni bɛ ɲɔgɔn ye dugu kɔnɔ dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn fo. I m'a ye an tɛ mouvement kelen na. A bɛ kɛ cogo di? Ya. Ne yɛrɛ mago de tun b'e la mɛnɛ. Ahan. Unhun. Komi i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min. An ka ɲɔgɔn ye fana man ca. Kosɛbɛ. Et puis an tun ma fɛrɛ ka s'o la. Walayi. E e mago bɛ ne la o ka di? A ka di a man di. Ahan. Bala ka ko de don. E e ni Bala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun kelen na? Bala terikɛ de tɛ yan. Awɔ, Bala dagawuli teri ye ne yɛrɛ de ye. Ne de ye Eliza dagawuli terimuso ye. Aa, n y'a faamuya sisan. I bisimila. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Bala ka ko de don. I ka cɛ. A ka ko bɛ cogo di de? Aw bɛ fɛ ka ne terimuso yɛlɛ yiri kan ka ju tigɛ n'a ye de wa? Mun de don n m'a faamu dɛ. Ko in bɛ da jumɛn kelen na aw bolo? N'aw t'a fɛ, aw dun tɛ kan kelen fɔ an ye dun. Aa. Ee, e yɛrɛ tɔgɔ? Tata. Tata. A bɛna nin ka dɔgɔkun kelen bɔ. Mɔgɔw bɛ ka ne wele nin kuma dɔrɔn de la. Ne bɛ intervention na bɛ dɔgɔkun kelen bɔ. Est ce que i y'a faamuya? Nka ne bɛ i hakili sigi ni min ye, i hakili latigɛ. Ee, Bala b'i terimuso i terimuso furu. N b'o de f'i ɲɛna. Ah, sinon ko bɛɛ b'a tuma de fɛ dɛ. N'a fɔra Elisa bɔra problème min na a ma dogo dugu in mɔgɔ si la. E an yɛrɛ bɛɛ kɔntanna k'an bɛna an jigi sɛmɛ Bala ko min yɛrɛ fana la. N'i ta fana nafa yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ o ko fana la. Nin ye ko ye dɛ. A ko in yɛrɛ dun balankun ye kun kelen jumɛn ye? Ee tata dɛ, Bala tanti dɔ de bɛ yen dɛ, o nangaraba minɛ falen de don, o bɛ ka n ka ko bɛɛ ɲagami an bolo, tu vois. K'a tanti de ye wa? Awɔ. Mira, salon bɛ min bolo? Payi. Ne kun tɛ nin kalama o, nka o ko ka nɔgɔ, o tɔ bɛ ne yɛrɛ bolo. Aa, ni aw yɛrɛ fana m'aw firifiri ka ko dɔw ɲɛnabɔ de, n'a y'a bɛɛ to an cɛw bolo, aa, a ko bɛ mɛn sira la dɛ. Ɛɛ Dura, i hakilila tigɛ ko ŋɔmi yiranna mɔden. Sisan ye ko selen a tigi de ma, o to ma, n b'o ɲɛnabɔ n ka musoya fɛɛrɛ kɔnɔ, hali a tɛ gɛlɛya. An muso dama, an bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn. Eh mama, an tile. Bébé, ça va? E nana a mɛnna. Awɔ mama, ne nana a mɛnna dɔɔni. Ne tun bɛ ka yɔrɔ nettoyer de. N bɛna sisan ka chapeau in labɛn. Ah, ok. N y'a faamu. E tun ka ekɔli bɛ bila bi, aw ekɔli bilala? Awɔ, ekɔli bilara. Ko fɔ tile 15 bi kɔfɛ. O de la n nana ko n bɛna yɔrɔ nettoyer. E bébé, nin diyara ne ye cogo min na, tɛ tɛmɛ ala ta kan. Don o don, i ka soli na, i ka soli na bitigi la, i ka yɔrɔ nettoyer, i ka minɛn misɛnninw bɛɛ nettoyer. Nin diyara ne ye sa. Eh mama, a diyara ne yɛrɛ koyi. Ne yɛrɛ kun pereselenba de ekɔli in ka bila. N b'a dɔn min yɛrɛ lafiya ka ekɔli ya ta. Ee, i b'a kalama don min na yɛrɛ e bɛ taa ekɔli la, ne tɛ se ka cimisɛnninw kɛ. Sɔgɔma n bɛ soli ka na, n bɛ yɔrɔ entretien kɛ. Nin b'a to n bɛ se ka cimisɛnninw kɛ, n bɛ se ka voyage fɛnɛ kɛ. I nana baara la to so wa? Awɔ, n nana k'a to so. I yɛrɛ kun ye wari min to ne bolo ko n k'a d'a ma. N ye nasɔngɔ d'a ma a la. A bɛ baara la, a bɛ tobili fɛnɛ na yen nɔ. I bɛ machine ninnu labɛn. I b'a dɔn commande dɔ bɛ n bolo yan fɛ. Minnu filɛ, n kan ka ninnu ta ka t'olu d'olu ma. Minnu b'a entretien kɛ sisan, ka t'olu d'olu tigiw ma. I y'a mɛn? Awɔ mama, n y'a mɛn. Eh, n yɛrɛ kun bɛna ɲinɛ o. Dɔ fɔra ko yen nɔ ko Tisha la place. Ne ko k'a ka na bitigi la, est ce que a sera yan nɔ wa? Tisha, a ma se yan. Ale fana ma ne wele. A ko mun? Ah, a ma fɛn fɔ ne ye dɛ. A dun ko ko n'i nana ko ka ci f'i ɲɛna. An ta makɔnɔ, a bɛ se ka kɛ a bɛ na o. E voilà, petini dɔ tun bɛ e fɛ yen baara la tan. Ni famana ma a kibaruya. Ee, i bolo bɔ n kɔnɔ kan koyi. N'o petini yɛrɛ balila ka tunu pewu. N t'a dɔn a yɛlɛnna san wa, a jiginna dugu wa, ne t'a dɔn. N bɛ ka taa terikɛ dɔ yɛrɛ de fɛ yen tan koyi. N bɛ taa kibaruya ɲini. Waliden de don, a terikɛ dɔ de bɛ yan fɛ dɛ, kɔgɔlenba in, n t'a dɔn n'i b'a dɔn tan. E la dasakɛnin sa. N b'a dɔn, n b'a dɔn. O de ka so bɛ yanfɛla in na o. Ee, dasakɛ nin. Awɔ. Tɔgɔ kirikara dɔ bɛ tɔgɔ, n t'a dɔn. Ninnu ka tɔgɔ ko kɔni, ne tɛ foyi faamu a la koyi. N b'a dɔn. Don o don tɔgɔ kura b'u la. N bɛ ka t'o yɛrɛ de fɛ yen tan dɛ, ka taa lajɛ, parce que o de tun bɛ to ka taa nɔfɛ ne fɛ yen, mais a tununa, n t'a kibaruya dɔn. Aa tata, baara de b'i bolo o ye. I b'a cɛnni min fɔ o ye, dugu nin dɛlɛnkan kuntigi de don. A tɛ ye tile fɛ fɔ su fɛ, mɔgɔ ɲɛnama tɛ. N bɛ min f'i ye, i kɔlɔsi t'u yɛrɛ la, ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye han. Ayiwa, n'i ko ten. Ɔ Bala dun, ci dɔ tun bɛ ne Bala bolo ɲɔgɔn bolo so, a ma fɔ ne kɔ yan? Ayi, Bala ma se yan nɔ. N'i ka Tisha ko kuma min fɔ, i ka Tisha de ɲini ka di Bala ma. Ah, ka Tisha ɲini ka di Bala ma wa mama? Ne bolo ko Bala tun bɛ muso dɔ in nɔfɛ o, Elija. Ee n den, tɛ ci fɛ. O ye muso juguba de ye. Fɛn min cɛ fɔlɔ y'a furu sa, a ma den sɔrɔ. N'o furula Bala ma, Bala yɛrɛ bɛna den sɔrɔ. An mago bɛ si de la. Ee mama, o t'a dabila kun bɔ dɛ. Ne bolo kɔni yan, u kan ka furu ka waatinin kɛ, n'o kɛra den bɛ Ala de bolo, u bɛ den sɔrɔ. I den bɛna ka bɔ yen dɛ, dangaden. E bɛ fara ne kan, e bɛ fara Bala kan. Wa i b'i kɔrɔkɛ kɔrɔ, i b'i kɔrɔkɛ kɔrɔma don ka tɛmɛ ne kan. E yɛrɛ mun den sugu ye de? E k'i sen bɔ a bɛɛ la sa. Ne la, i bɛ ka ne dɛmɛ, ne taara, e bɛ ka bɔ ne kɔkɔrɔ. I sen bɔ a bɛɛ la, ne yɛrɛ bɛ n ta ɲɛɲini yɛrɛ. Est ce que kunkolo ka kɛnɛ? N bɛ ka kɛlɛ la dugu kɔnɔ, i ma fara n kan dɛ, i bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ n kɛlɛ ka fara i kɔrɔkɛ kan. E ka mun den sugu ye de? N bɛ ka maɲumanko bɛɛ kɛ cogo min na, Bala ka sa si sɔrɔ, i tɛ n dɛmɛ ka kɛlɛ la, f'i bɛ taa kɛ manamanakan fɔ ye. Han? Ni chapeau naba joona, i ka i k'i ku tɛmɛ, i ka wuli, i ka commande labɛn k'a di yan, n bɛ taa commande passer ka na. Bataramɔgɔ nin sigilen filɛ. Han? Dura, n y'i ka kuma mɛn. Kosɛbɛ. A diyara n ye kosɛbɛ. Voilà. N bɛ boli. Voilà. N bɛ t'o ko ɲɛɲini fɔlɔ. Kosɛbɛ, n yɛrɛ senna ka teli. An b'a kɛ kɔfɛla ye. Ok, k'an bɛn o la. I ɲɛ b'a la, nin ye min fɔ ko ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye. Ne dun fana kelen de bɛ ka taa yan fɛ. Est-ce ne tɛ segin ka taga so? Ko i ma ne kun minɛ dɛ. Nka k'i jɔ tan. Eh, n tɛ taa, n bɛ segin kɔ. Mama yɛrɛ ta nin dun. Ni cɛko in yɛrɛ, ne kɔni ne tɛna n kɔrɔkɛ bila mɔgɔ si de ye. Ne b'a kɔkɔrɔma don. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ nin ɲini k'i bɛ nin di i ka mɔgɔ sɛbɛlama ma wa? N den den, nin bɛ k'an ɲɛna yan nɔ. Nin yɛrɛ ya. Ne ma nin muso in ɲɔgɔn ye.